e cɛ faramuso ka denmisɛn ani babakɔrɔ la jɔ Grand Guédiolo Kabara y'a sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan Grand Guédiolo bila kun wɛrɛ tɛ anw na o de dugu ma jɛ ka ban ni ka boli ka kumasoba in magwɛ Grand Guédiolo ntomu bɔ kun ye fɛrɛ la dɔn ye min ye kalimu tabɔ ka sɛngɛ olu ka sɔgɔbɛ Grand Guédiolo olu mana tila ka ban an b'an ka nafolo ta ka don a la ni ka kɔnɔ kuma kumabaw lajɛ ni k'o lamaga k'o da lamɛnbagaw tulo kan bi ye alamisa ye donba don don dɔgɔkun kilancɛ don Grand Guédiolo min ye sunkaloba ye furusuru bɛ sen na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ furu minnu bɛ ka siri ala k'u kɛ furu tutu ye ala ka sen bolo b'u la ala k'u funu fɔ ɲɔgɔn kɔ denmisɛnw ka furu dɔn k'a kɔrɔ dɔn muɲu ni sabali u ka k'u taama ɲɔgɔn ye maakɔrɔbaw kana dɛsɛ bilasiraliw la n'o tɛ diɲɛnatigɛ ko in kɛmɛ kamana gan dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la Grand Guédiolo fɔ cogo min laadala alamisa fɔ cogo min laadala alamisa an b'a fɔ ten ko anw ta ye laadala alamisa ye o ye n'a sera e ni ne an m'an sɛlɛ ka don studio in kɔnɔ studio min n'a tɔgɔ dalen don Thierno Ahmed Thiam na sɛbɛnfuraw k'a kɔnɔ kunaw ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanajɔnw sigilen don ka fɛn min kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen d'u ma yɔrɔnin kelen o ye tiɲɛ kosɛbɛ Grand Gué an labɛnna ka ban an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw labɛnna an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira an bɛɛ labɛnnen don an wasalen i bolo don bala kɔnɔ ka bɔ ni sɛbɛn la jo Grand Guédiolo i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bolo ɲɛfɔlɔ o ye l'indépendant an bɛ sɛbɛnni kɛ o ye Dawuda Sangare ala kɛ ka kalimu ka di la jo Grand Guédiolo hali bi ni to sira in tɔgɔ Grand Guédiolo a bɛ daga kɔnɔ k'a lamaga dɛ to ma jigin to ma dun ka ban sɛbɛnnikɛlaw ko affaire min ye marché matériel militaire ye sɛbɛnnikɛlaw ko hali bi a ko in bɛ sen na a ko tile 24 Grand Guédiolo kunu i b'a ye k'a fɔ o tun y'a tile 24 ye ko in k'a ma ban pepewu sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo jamana masakɛ kɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Ala ma hinɛ Elayi Ibrahim Bokar Keyita ale tile waati wari bɔra foroba wagade kɔnɔ ko k'a ta ka don minɛn na k'a di sɔrɔsiw ma wari ma ye minɛn ma ye minɛn taara min wari taara min sɛbɛnnikɛla ko camancɛ fanga ɲɛmaa minnu bɛ jamana kunna waati la olu de ko maa si man ka foroba wari ta Grand Guédiolo k'i b'a ta ka dun ko foyi tɛ bɔ a la ko bɛ bɔ nin na dɛ Grand Guédiolo ko min ye kiiri a kɛnɛ dayɛlɛla sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kiiri a dayɛlɛlen tuma min na u y'a nunjuru bɛɛ lajɛlen ta min ye chambre criminelle spécialisée cour d'appel kɔnɔna la Grand Guédiolo ni ka cɛ ni muso sugandi ni ka nun ta ka d'u ma k'u kana bin maa kan dɛ u ka cɛ ni nkalon kɔbɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo k'a daminɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 Grand Guédiolo fo ka taa bila fo siɲɛ 24 taa ni ka segin bɛ kɛ jalakibatɔ ye maa 18 ye maa 5 olu ma ye maa 13 yera ni ka n'u jɔ k'u fɛla fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in lajɛ Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ a ko in gɛrɛntɛra fo k'a dama tɛmɛ maa minnu bɛ yen Grand Guédiolo n'olu yera ni ka n'u fɛlata fɔ min ye bamankɛ Tiɛna Kulibali ancien ministre de la Défense et des anciens combattants général Moussa Bemba Keita min ye ex-chef d'état-major des armées ale ni ancien ministre de la sécurité général Mahamani Touré ale fana ye ancien chef d'état-major des armées ale ni général Souleymani Bamba ex-état-major général des armées de l'ARI o fana tɛmɛnen ko ka bɔ yen n'i y'a la général de brigade de Moussafa Darabo ancien directeur du matériel des hydrocarbures des armées ale ni colonel-major Nou Davitawo ancien directeur des finances et du matériel n'o ye DFM ye du ministère de la défense Grand Guédiolo maa minnu yera k'u ɲininka olu filɛ nin ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye dafalon fana b'a la Grand Guédiolo jango ka se ka seerew fana sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ bɛ n'o ye colonel-major Mamadou Nabala Traoré ale ye ex-sous-directeur du matériel des hydrocarbures ye et des transports ye ale fana ɲininkala o ma tɛmɛ ka bɔ yen colonel Abdoul Wahabou Touré ancien directeur des finances et du matériel DFM ministère de la défense Grand Guédiolo fana ɲininkara o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ ɲininkaliw bɛ sen na min ye Bougadali Ba ale ye ancien sous-chef d'état-major logistique de l'armée de terre ale fana ɲininkara Mamoudou Togo ancien chef de la division approvisionnement DFM ale fana ɲininkara
sɛbɛnni ko min ye Abu Berté ale fana ɲininkara min ye ale ye délégué du contrôle ye i b'a ye k'a fɔ ministère de l'économie et des finances la sɛbɛnni ko grand Gejulu muso wɛrɛ bɛ yen n'o ye commandante Aminata Doho ale fana ɲininkara ale ye ancien chef de la division comptabilité min ye ministère des finances ye sɛbɛnni ko grand Gejulu maa minnu bɛ yen n'olu ma ye kɔsɔ mandat d'arrêt international ye o danbe olu kan ko n'olu yera diɲɛ fan o fan ko k'u ɲini ka na n'u ye ko sabu jamana mako b'u la o maa fɔlɔ Dr Boubou Cissé ancien premier ministre o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ grand Gejulu b'a ye k'a fɔ Mamadou Igor Jara bamankɛ ale fana bɛ k'a ɲini ko n'a yera fan o fan ko k'a minɛ ka na n'a ye ale fana ma ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye cɛkɔrɔba dɔ ye n'o ye Cɛma Ibɛri Kulubali ale fana ma ye kosɔn min ye ale fana ye ministre de la défense et des anciens combattants kɔrɔlen o tuma ko in bɛ kɛ tuma min na o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen colonel Mamadou Lamini Diakité ale fana ma ye n'i y'ale fana ka jɔyɔrɔ lajɛ ale ye adjoint directeur des finances et du matériel ye o tuma ministère de la défense ale fana ma ye maa duurunan Babaliba ale ye PDG Banque Malienne de Solidarité waati la a bɛ kɛ tuma min na sabu wari bɛɛ kun dasilen b'ale de fɛ yen nin ko in bɛ kɛ tuma min na sɛbɛnni ko grand Gejulu olu ka yebaliya k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ k'o de kɔni ye o tuma ko fɛn ma sɔrɔ u bolo min ka di nin kiriko kan grand Gejulu kiri jaabi kun fɔlɔ min bɔra o de ye ko n'olu kɔni yera olu b'u si yɛrɛ kɛ kaso la olu tɛ bɔ bilen nka minnu yera n'olu jugera grand Gejulu ko san 10 kaso dara olu kun o tuma wari mun dibidibila nin ko in na CFA wari miliyari 18 grand Gejulu k'u ye gasi min kɛ faso wari la o tuma k'o bɛ segin ka bila a nɔ na o miliyari 18 o dommage intérêt o ye miliyari 15 wɛrɛ ye o bɛ sara tuguni ka bila a kan sarako 2 karamɔgɔ sɛbɛnni ko grand Gejulu min kɔni ye kiri ye i b'a ye k'a fɔ maa minnu tun bɛ ka accusé ka défense kɛ n'o ye olu ka sonandonbaw ye o maa fɔlɔ o ye maître Muntaka Tall ye maître Maliki Kulubali maître Janginɛ Tunkara maître Mamadou Bobo Diallo maître Laji Traoré Mamari Dama Jara maître Amadou Ongoiba maître Sekou Umar Bari maître Maliki Djibrila grand Gejulu ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kiri ko politique kiri don min fɔra k'a ɲɛsin olu ka jalakibaatɔw ma olu ka clients ma k'u ma sɔn bi u ma sɔn sini ko ka segin a kan san 10 kaso k'u datugu miliyari 18 sara miliyari 15 sara abada k'u ma sɔn u ye laɲini kura min kɛ o de jaabi laban o ye sini ye kalo tile 6 an bɛna kuma kura wɛrɛ mɛn nin ko in na kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ o ka bi sɛbɛnni don Jabate lɔgɔma suko 2 na la i ma lɔgɔma belebele de ta n'i y'o ta a dan ye suko 1 wulibali an bɛna kuma nouvelle horizon kan u ka bi sɔgɔmada in na bɔli programme présidentiel d'urgence hospitalière an ka jamana ɲɛmaw u ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka baara teliya baara min n'a bɛ ɲɛsin ayiwa an kɛnɛyaso ma o baara olu de bolodalen don an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ministre Asaba Jalo Touré a n'a taamaɲɔ n'o ye communication ministre ye u ye zɔle da k'o fara gouverneur kan dɔgɔtɔrɔso minnu ni baara bɛ ka da u la sisan ayiwa n'a kasabi bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ an ka wagani kɔnɔ ni gɛlɛya in na walayi baarakɛlaw de koyi i bɛna ye u ye zɔle maganta bere min ta ka yaala n'o y'an ka faamaw ye ka taa dɔgɔtɔrɔso minnu n'u bɛ ka ci u bɛ ka jɔ ka taa lajɛ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛr'u bolo wasa ye wasa dan ni bonya dan sabu ko nisɔndiyara baara k'a bɛ ka taa ɲɛ ko i bɛ k'a jateminɛ baara in bɛ kɛ tile fɛ cogo min a bɛ kɛ su fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa u bɛnnen don waati min ka san kelen baara ka ban k'a bɛn o ma wa k'u bɛ nin baara la ko dɔgɔtɔrɔw fana b'u ka baara la olu fana ka baara min jɔ u b'a kɛ su u b'a kɛ tile si tɛ si se ma ya kuma bana bɛɛ b'i ka baara la k'o fana yɔrɔ min n'o diyara an ka faama ninnu baara in n'i y'a ko ta k'a lajɛ baara belebele de don k'a bɛ ka taa ɲɛ olu yɛrɛ ka jate la minisiri modɛri n'o ye k'an ka kɛnɛya ko k'a lataa ɲɛ baara kura minnu ni mansin kura minnu bɛ don a la ani ka se ka baara o baarakɛyɔrɔ ɲuman k'o di an ma yɔrɔ sunu na ala la u ka kɔrɔfɔ don n'o bɛɛ lajɛlen kan directeur min
dɔ bɛ c'est le direction de planification na ale ye kuma ta tiɲɛ yɛrɛ la ko nin baara minnu bɛ ka kɛ ko a baara k'a ka ɲi ko ɲɛta b'a kɔnɔ ya kuma ba ko a bɛ dɔnsen min kan nin k'a dɔnsen ko a sɛbɛkɔrɔ jɛlen kosɛbɛ ɔ gouverneur ale kumana n'o ye Bamakɔ gouverneur ye u ko a ma ko Abdoulaye Kulibali a ko k'olu ka nin taama in ka taa bɔ dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔli la ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye k'u bɛ ka taa k'a lajɛ de a fɔra k'a bɛ ka kɛ cogo min ni a y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ ten k'olu taara sɔrɔ k'a tɛmɛnen bɛ o la ya kuma b'a la ko baara k'a bɛ ka taa ɲɛ yɛrɛ ko a laban o laban waati min fɔra ko k'a ban ka bɛn o ma k'a bɛ ba ko sɔrɔ o ma se transition mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la ko laɲini min kɛra ka sin wuli la k'u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen de jaabi an bɛ yɔrɔ min na ekonomi sisan o man tɛmɛ ka bɔ yen ministre min bɛ communication na a kumana ministre de la communication de l'économie et du numérique ayiwa a kumana ale tɔgɔ de ye Alhamdu Ag-Ien a ka kɔrɔfɔ la a ko ni programme min dilen filɛ k'a programme k'a dati jɛ fiyewu ka sabu kɛ fɛn min fɔr'u ɲɛna k'u ka baara kɛ ko baara bɛ ka kɛ k'e k'a lajɛ transition san fila bɔɲɔgɔnko k'i b'a ye ko nin kɛnɛ belebele sugu kɛnɛ walankatalen ko u bɛ ka baara kɛ a kɔnɔ ko a bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa ye ministre min n'o bɛ santé yɛrɛ kunna ni du développement développement social médecin colonel major Assa Bajalo Touré a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye danaya tɔ ko k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ko mɔgɔ bila baara la e k'i to yen nɔ la ten k'a ye k'i ka to ka na zɔle da k'a lajɛ ko i dara la cogo cogo k'e ka to ka na a lajɛ ko u ka baara ko u ka taama in k'a bɛ o kɔnɔ o la sa k'u kɔni ye fɛn min y'u ɲɛ la baara kɛcogo ko su fɛ baara bɛ ka kɛ tile fɛ baara bɛ ka kɛ k'u su tɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka baara la ko b'a yiru la ko waati min fɔra ko so ninnu ka ban ka bɛn a ma ko a bɛ banko ye wa buwa ja sojɔ ma banko ye dɔgɔtɔrɔsojɔ gouvernement wulilen bɛ ka wuli ka jɔ de kɛ ka n'i y'a ko lajɛ an ka yɔrɔ damadɔw bɛ yen nin baara minnu bɛ ka kɛ an fɛ yan cogo min o yɔrɔ o fana bɛ baara bɛ kɛ o cogoya kelen na olu fana fɛ yen dɔgɔtɔrɔso 7 n'u k'a ma ko hôpital du district o 7 k'o bɛ jɔ nka u bɛ taa ka taa yɔrɔ la Kucala Buguni Joyila Nyoro Banyangara Kulukoro ko dɔgɔtɔrɔso bɛ jɔ yen wa a bɛɛ lajɛlen dagamana dɔgɔtɔrɔsow ye wa k'i hakili bɛ minɛn minnu na n'o ye dernière génération minɛnw ye k'o de bɛ bila a kɔnɔ kɔrɔfɔ a bɔra nouvelle zone kɔnɔ u ka bi bɔli Grange, Ali Bibe Komino Maban, le républicain, Mami Semenika Toko, Agibou Sokodogo, Akibugo, Grange Julo Mini CNDH, Grange Julo Ukmambe, Ulube Kumakola Mokma, Grange Julo Bayrakafo, Akui, Ae Danteme, Semenikako, Ako Niye Bamanchu Laje, Grange Julo Joa Funtemene, no de Bena Janve Kalo Klim Wani Kononton, Minyanga Sitanu Botola Senegali, Ukundanga Jamana. Diboli aleni kaiche Bamanchu Grange Julo Tarasara Dawnye Minye Siterni Chamaye ka tadola Ningo chauffeur mena kulu ni dien fara Semenigala ko chauffeur tani ko Grange Julo kulu ko ni tara lahara alani Bamanchu ka dana jugu afe Semenigala ko namu ako minye ni bara che jugu min kera ibaye ka fo commission nationale des droits de l'homme Grange Julo lu sigi kulu tina se ku damne ko min kera kama benfio sabu ni aramadia jo sharia ulaje Grange Julo Ramadan ninka gele akanga toboto Mali sharia Grange Julo akanga ay min fo Mali ninkola Grange Julo ko ka nin toboto ka nin lakana ka nin ka bato Semenigala ko toro ko kanga nin soro an bela jene kanga wuli ka joko kama ako ni gien sharia yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye CDH ye u y'a yira k'a fɔ Grange Julo min ye adamadenya jo sharia ye k'a batolen bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ olu sigi kun y'o ye ni ka bato Grange Julo ko n'u ye maa i bɛ ka tɔɔrɔ ta k'i maanifin ɲɔgɔn sɔrɔ Grange Julo ko funulu dɛsɛra n'o tɛ k'u bɛ wuli ka jɔ k'a ko kama min kɛra Mali kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a y'u ka kalifa tɔɔrɔ a ma bɛn u ma bi k'u y'a kɔn janvier kalo kile 29 Semenigala ko Grange Julo n'a dun ma fɔ k'o kɛra maa minnu taara Grange Julo u musow n'u denw k'u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma min ye a ɲɛmaba n'o ye CNDH ye an ka jamana kɔnɔ o de ye maître Aissata Funa Tembeli ye a nisɔngoyalen ye Grange Julo a ye tɛgɛnɔbila kɛ ni ka kuma diɲɛmaa ye min kɛra Mali kɔnɔ k'a b'a yira diɲɛmaa la Grange Julo ka kɛ seere ye Mali ko Mali ye jamana ye Mali a b'a a ka taabolo kan bagama min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi
ko diɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ ko nin damatɛmɛ ko ye nin ye sariya sɔsɔ ko ye Grand Guejolo ka adamadenw bɔnɛw ni la u ma foyi k'i la o tuma k'a ti bɛn ko diɲɛmaw ka wuli nin ko in kama Mali faamaw n'o y'an ka armɛw ye Mali ɲɛmaw o tuma k'olu b'u kɔ k'u ka dɛmɛ b'u ye Cɛmɛnila ko min ye maa ma bɛ juguya la jamana in kɔnɔ Grand Guejolo k'u ka juguya ninnu dabila maa minnu bɛ ka dugu ci u ka duguciw dabila maa minnu bɛ ka tɔɔrɔ ta k'u maanifin ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'u k'a dabila a ti bɛn fiyewu min ye CNDH ye Grand Guejolo u y'a yira k'a fɔ ko maafan min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi Grand Guejolo ko nin ko in a tɛna se ka to tan cogo la a ka kan ka fɔ diɲɛ yɔrɔ min na olu yɛrɛ na wuli don n'a nataw la ni ka t'u wakili da ye sabu ko damatɛmɛ Grand Guejolo ko bɛ sɛ ɲɛji bɔ ni kelen ni fila maa tan ni kɔ chauffeur nana masumalo ka taa carburant ta ka na n'a ye olu fa mun na u ye gasi kɛ dɛ min ye muso ye n'o ye maître Aïssata Funɛ Tembeli ye Grand Guejolo a y'a yira k'a fɔ hali bi an ka kɛ kɔnɔkulu ye ni k'an ka faamaw dɛmɛ ni k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ janko jamana bɛ se ka bɔ jugu bolo kunnafoni filɛ an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Agibu Sogodogo ale ka sɛbɛnni don Grand Guejolo ni badeni kalifa yɔrɔ cayara a laban a bɛ si a kun fɛ n bala cogo bɛ di ɲɛ tɛgɛ don a don a kuma mun bɛ yen culture o sira fɛ seko ni dɔnko b'olu ko fɔ hali ani maabaw olu pilasiw namu an kɔni bɛna min fɔ aw ye bɛɛ k'i tulo ma jɔ a fɛ Titi Ɲare sibiri nata ale bɛna kɛ ayiwa dugutigi kura namu ye kuma bala Bamakɔ a kunna Ɲagatelakaw Ɲarelakaw ani minnu Bamakɔ tu tigɛ hali n'i y'a ko lajɛ nin dugu belebele n'an k'a ma ko Bamakɔ u bɛna ka na ye tile damadɔni ɲɛmaa kura chef traditionnel kura ni bonyalen ayiwa a bɛna ka na sigi nin chef traditionnel ni a bɛ sigi Ɲagatelakaw Ɲare ani Bamakɔ tu tigɛbaw fondatrices kɔni dugutigi sibiri don kalo tile 7 o don san 2026 a bɛ sigi an balimakɛ Titi Ɲare namu ale bɛna kɛ ɲɛmaa kura ye chefferie traditionnel an kunna Bamakɔ yan ali a bɛna kɛ dugutigi 11 na de ye y'a faamuya min na sigi ayiwa maa nɔ la maa min n'o ntanyana o ye Daramani Ɲare ale de sigira ayiwa san 2016 namu ayiwa ani o minɛna san 2023 o hukumu na yaasa ayiwa ka nin ko in k'a lakuraya k'a kɛ ɲɛnajɛba ye ɲɛnajɛ belebele o bɛna sigi sibiri don kalo tile 7 n'o ye février kalo ye san 2026 famille ala ka hinɛ Marijɛ Ɲare la sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o waati wajabatɛ tu tigɛba de bɛɛ sɔnnen don an bɛɛ nana ninnu nɔfɛ n'a fɔra ko saraka yɛrɛ bɔra dɔw b'a fɔ k'a kɛra finikisɛ la ko k'a seri ninnu y'a seri olu y'an wele an bɛɛ nana ka na sigi o nɔfɛ donc n'a fɔra ko maa bɛna sigi o ɲɛmɔgɔya la k'a sɔrɔ maa kun tɛ yen kuran sigili an k'an ka kunbɛn ni tɛgɛrɛ ani kuyu ani kaya ye kosɛbɛ numéro jɔn o ka sɛbɛn ye nin ye bi k'an bɛɛ kɛ dugawu b'a ye k'Ala k'a kunnadiya ni ka dugu yiriwa Grand Gueye ne bɛ n tigɛ don min ye lasira nin Grand Gueye maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Salimata Sare Salimata ko Grand Gueye min ye divagation des animaux n'o ko fɔra ka ban o man di bagan minnu bɛ folofolo an ka to an ka sira kan Grand Gueye b'a ye k'a fɔ duguba ale n'a taabolo sariyaw de bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko nka n'i ye duguba lajɛ o taabolo bɛ ko cogo da Grand Gueye ko tɛ fɛn cɛ ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Salimata Sare ye ko maa o maa de bɛ ne de wulila munumunu salo la an ka Bamakɔ bɔlɔn furancɛw kɔnɔ Grand Guejolo Kamara i ka kalifa bɛ tɔɔrɔ k'a da kan ni wulukulu ma bɛn i ni baw bɛ bɛn i ni sagaw bɛ bɛn walima i ni misi bɛ bɛn walima i ni ɲaamɛ yɛrɛ bɛ bɛn a bɛɛ bɛ yan walima jakuma a n'a ɲɔgɔnna tɔw sɛbɛnnikɛla ko Grand Guejolo duguba ni ko folofololen duguba kɔnɔ o tɛ duguba sanuman ye o tɛ duguba duman ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a lajɛ foyi tɛ bɔ a la bɛɛ kɛn bɛ k'i bolo fila ta k'a da i sen kan ko ne ka sira t'a la n'o kɛra a bɛ dilan cogo di sɛbɛnnikɛla ko mana kɛ cogo Grand Gueye kɔlɔsibaw de b'a la watigiw de b'a la n'i ye an ka duguw lajɛ an ka kinw lajɛ Grand Guejolo a tigi fɔlɔfɔlɔ o de ye maire-lakaw ye n bolo ma funu a bɛ da tigi kan na sɛbɛnnikɛla ko min ye maire ye olu de kan k'u ka duguw lajɛ min ye développement sira min ye sanuya sira ye Grand Guejolo min ye lafiya sira ye sabu maire nakun y'o ye baganw b'an ka folofolo maire si ka kin kɔnɔ Grand Guejolo ka maire balolen
to yen n'o tɛ a ɲinɛna nakun kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o bagan minnu bɛ ka fɔlɔfɔlɔ Grand Guédiolo sɛbɛnnikɛla de y'a sɛbɛn ko ye k'u kɛra sababu ye ni ka lujura ta ka maa min sɛgɛrɛ k'a tɛ fɔ ka s'a kundama na sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen ale y'a tɔgɔ to dibi la k'a yira k'a fɔ Grand Guédiolo ko min kɔni ale ka maa dɔ bɛ yen i ka da la k'a fɔ ko misi dɔ sinɛ ka bali ka bɔ an ɲɛ moto sinɛ ka taa gosi misi kun k'a tigi bin k'a kan kari a taara lahara o y'an ka taa de to misitigi ma ye a tɛ ye sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ fana bɛ yen o fana y'i da don a ta la n'o ye MD ye o fana y'a yira k'a fɔ k'ale ka maa dɔ fana bɛ yen Grand Guédiolo ko fana kɛmɛ lujuratɔ ye o sen kelen tigɛra k'o dan bɛ so kɔnɔ k'a sababu kɛ o fana taara don bagantu la bagan minnu fɛn fɛn ne bɛ sira kan ni ka sin k'a yara ten bagantigi ma ye maa jumɛn ta don sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué n'i ye nin baganw lajɛ a ko a bagan caman bɛ fantan ka bagan tɛ dɛ faama nafolotigi setigiw olu de ka bagan don o tuma ko siraba o man ɲi ka kɛ wɛrɛ ye min ye pâturage ye i b'a ye k'a fɔ ko de bɛ ka dilan bi an ka siraw kan bi sariya kan sɔsɔli waritigiw fɛ kalankɛlaw fɛ setigiw fɛ n bɛ se kola fɛ Grand Gué ko sariya bɛ min furuyari bɛ min sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo joli tɛ suma nɛn kan a ko min damatɛmɛ ko minnu bɛ dugubu kɔnɔ i ka da la k'a fɔ maire ka wuli ka jɔ kɛ Grand Guédiolo maa ɲɛda man ɲi ka lajɛ maa tɔgɔ man ɲi ka lajɛ maa ka titiri man ɲi ka lajɛ maa jɔyɔrɔ man ɲi ka lajɛ n'i ka bagan minɛna e de ma se ka wɛrɛ ɲini k'a bila o kɔnɔ fo k'a bila n bɛɛ da kan forobayɔrɔ kan min tɛ ko bɛnta ye min kan ka kɛ sariya kɔnɔ ko mɛrilakaw kan k'o de kɛ ni min ta yɛrɛ kan ka minɛ la wara filaso tɛ nin yan kɔngɔ bɛ waraba la samaw bɛ kɔngɔ b'u la maliw bɛ kɔngɔ b'u la ni min ta minɛna n'a ma se ka wɛrɛ ɲini k'a bila kɔnɔ u ka taa di wara filaso la joli tɛ suma nɛn kan dɛ ayi dɔ kɛra sa baganw bɛ ka maaw fa maaw sen tigɛ maaw kɛ lujuratɔ ye ka da mun kama n'an tora sariyaso jamana kɔnɔ a tɛ bɛn dɛ a tɛ bɛn fiyewu fɛn min tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo ko ni nege bɔra sabu ni ko nege bɔra ka ban i t'a dɔn i b'a qualifier ni fɛn min ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ lasirani kɔnɔ Salimata Sare ale ka sɛbɛnni don Bois Diabaté n bɛ n tɛgɛ don teliya la sɛbɛn bɔra min ye n bolo o ko a ma ko la lumière mun bɛ yen a kumanen don a ko cogo di ko an ka terrain sira ko k'a ta kura ye o de laɲininen don an bɛ yɔrɔnin min na e komi sisan hali bi nin ko in bɛ sen na walayi Bamakɔ ni Kayi cɛ Bois Diabaté ayiwa nin baara min wulilen filɛ o y'a sɔrɔ yakuma b'a la an y'a fɔ yakuma b'a la ko courant n'o ye centrale solaire ye o ka dilan ka siraw k'olu dilan an ka usine minnu bɛ yen n'olu jɔlen don k'olu lawuli ka tila ka terrain sira k'o fana bila sira kan ala la an bɛ se ka nin yɔrɔ ninnu fɔ k'a dan n'o tɛ a tɔ ka ca baara wuli i bɛna ye sa ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ye an y'an jigi da an kɛra an yɛrɛ ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an y'an jigi da o de kan a n'an Mali lakurayali n'o ye Mali kura ye o la Bois baaraw olu kɔni talen bɛ k'o bolo da nka caman bɛ yen n'i ye ɲuman bolo da dɔw b'a kɛ juguman ye n'i ye juguman fana bolo da dɔw b'a kɛ ɲuman ye dɔw b'a fɔ ko nin ye layidu jugu de talen ye k'a tɛ se ka kɛ transition min b'an kunna bi n'o ye Mali kura maaw ye o don simina ka maaw n'olu dɔ in a ye nin d'an ma an bɛ tila k'a sara ne nin ye dɔ in mɔgɔw o tile olu b'a fɔ maaw ye ko n'i b'a fɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la ko f'i ka taa juru de ta diɲɛ bolo bɛɛ Asimu tɛ sɔn o ma dɛ olu b'o ta bɔ u yɛrɛ kun i bɛna ye tiɲɛ la nin baara min bolo dalen filɛ dɔw kɔni b'a fɔ k'an m'an si kɛ k'an tɛna ye u y'u t'o la baara caman kɛra kuranko min fɔra u y'olu baaraw kɛ safokaw yɛrɛ dɔ sɔrɔ o la o n'a ɲɔgɔnna camanbaw olu baaraw kɛra n'i y'a ko ta ka da i kɔrɔ an ka faamaw 2020 o waati n'i y'a ko lajɛ i b'a ye ko laɲini caman ani bɛnkan caman o y'o ta k'o ɲɛsin maliyɛnw na nka ni jugu b'i senkɔrɔ a ko ɲama di dɛ olu kɔni b'a fɔ ko nin layiduw de ko a ti timɛ baara kun bolo da la fo ka bɔn dɔw baara daminɛ sanji nana ka na o walankata ka tɛmɛ n'o ye ka taa n'o ye o tiɲɛna nka o n'a ta o ta transition m'a bolo jigi u wakiliw u y'o k'u yɛrɛ ye baara bɛɛ lajɛlen ka donni da u yɛrɛ kun u tɛ maa bolo deli u tɛ maa bolo tunɔmi f'a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an yɛrɛ ka wale kɔnɔ Asimina ka cɛdenw o kɔni ko nin baara minnu kɔni kofɔlen filɛ k'a bi kɛ k'u b'a kɛ ko fo ka taa se a dan na yɔrɔ dɔ bɛ yen k'o tun bɛ ka dilan u y'o kasabi ko fana fɔ ko o bɛɛ min k'o baara
ma kɛ k'o wari k'o tan bɛ min ko k'o ɲini dɛ k'a dun fɔra k'o baara tun bɛ ban kalo 36 a bɛ ye o k'o kasa bɛ ko a tɛ tunu ni Ala sɔnna a ma o la ko nin fɛn bɛɛ lajɛlen u ka da transition na transition fana bɛ da u la wa transition bɛ fɛn fɛn fɔ u bɛ kɛ sababu ye ani a ka population u sama k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka da ɲɔgɔn na u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na kɔrɔfɔ in an y'a bɔ bi ayiwa la lumière kɔnɔ ko tɛrɛ bɛna wuli kuma jumɛn fɛn ma fɔ la hali bi u bɛ k'a baara kɛ a ka kɛ n'o tɛ dɔ kɛra sa dɛ tɛnɛnko in kɔni ka fisa k'a daminɛ Kayi ka na Kita fɛ fo Bamakɔ yan jɔyɔrɔ min bɛ tɛrɛn na Grand Guédiolo a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ ni tɛrɛn jɔra a bɛ min tiɲɛ dugudenw ye a ka ca fo ka dama tɛmɛ o tuma an yɛrɛ bɛ deli mun kɛ tɛrɛn ka wuli fɛn o fɛn bɛ kɛ tɛrɛnko la nafasɔrɔ sira min b'a la magama ni bonya ni karama min b'a la yiriwa mun b'a kɔnɔ ka du tali min kɛ Grand Guédiolo ka na ni banabaatɔw ye ka na ni minɛnw ye Grand Guédiolo nafa n'o bonya kama Madina ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ terrain ka wuli jigiyaba don jamana ma an bɛ taa Amérique fan fɛ i ye ne ci de ya ke e ci ne ka taa fɔ Madina ye kɛ a ka ɲi Madina y'a mɛn ka ban n'o tɛ n'a tor'e ma Madina bɛ kalo 2 kɛ ka sɔrɔ a m'e ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ b'a la pewu sisan an b'an kun cɛ la o bɛ tigɛ don Namu Elhadji Grand Guédiolo Namu ne bɛ n tigɛ don le forum ye maa min sɛbɛnni kɛ Grand Guédiolo o na kɛ u y'a sɔrɔ min ye bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn an ko min ma n'o ye la rédaction sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo an ka taa Mopti n'o ye nɔnɔ ani cɛ ɲuman dugu ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo i b'a ye k'a fɔ journée culturelle n'o ye Seko ni Dɔnko ye association Dina Dogon Grand Guédiolo olu kɔni ye u ka Seko ni Dɔnko olu y'o kɛnɛ san 2026 u y'o kɛnɛ yakubaya a kɛra min y'u ka ntolanci kɛnɛba n'o ye stade Abdoulaye Barema Bokumu sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo kɛnɛ bonya na karama a tun bɛ maa min bolo o de y'u ka gouverneur ba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛbɔ dan yɛrɛbɔ ye nin kɛnɛ in a dabɔra min kama min ye Seko ni Dɔnko ye min ye dɔgɔnɔ u ka Seko ni Dɔnko ni k'o yira maaw la sabu n'i ye Mopti kofɔ i b'a fɔ ko dɔgɔnɔdugu i b'a fɔ filadugu i b'a fɔ bamanandugu siya de b'an ka jamana in kɔnɔ Grand Guédiolo bozodugu a bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti kun kan sɛbɛnnikɛla ko min ye jɛgɛ kɛnɛ nɔnɔ kɛnɛ bagan cɛ ɲuman muso ɲuman n'i ko k'a ye k'a fɛrɛ bɔ Grand Guédiolo i b'a fɔ ko Mopti dugu o duma ye o ɲi bɛ ka bɔ o la o duma ye bɛɛ ni dɔgɔ don Grand Guédiolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gouverneur ba ye i b'a ye ka général de brigade Dawuda Danbele Grand Guédiolo ni Dɛmɛjala tun b'ale bolo min y'u ka commune urbaine maire ye n'o ye Elhadji Isa Kansa ye Grand Guédiolo ale de kɔni ye lajɛlifɛnw ta ni ka bonya kɛ ka ɲɛsin gouverneur ma n'o ye général de brigade Dawuda Danbele k'a da kan k'a nana kun min na Grand Guédiolo k'a ye jɔyɔrɔ fa k'a hakili bɛ dugudenw na ka dugudenw fara ɲɔgɔn kan min ye climat social ye ka bɛn ko la kɛlɛ minnu bɛ k'o duga ka bɔ yen Grand Guédiolo bɛnbaliya minnu bɛ k'o duga ka bɔ yen ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a y'o kɛ n'a dun y'o kɛ Grand Guédiolo ko bonya bɛ Mande bonya masegin bɛ o tuma k'u b'a laja k'a yira k'a fɔ k'ale bi k'a ka tɛmɛ n'a ka baara ye k'a na a ka conseillers a n'a ka préfets a n'a ka sous-préfets a n'a ka faamaw Grand Guédiolo ko tiɲɛ yɛrɛ la bi ko Mopti ko ligne bɛ ka bouger min ye bɛn ni tigɛ di ɲɔgɔn ma Grand Guédiolo sigiɲɔgɔn mago to Grand Guédiolo ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka se ka ɲɔgɔn ka hakilinaw dɔn ko min kɔni ye Mopti ye ni funufunu tun bɛ maa caman ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko bi ko funufunu ninnu k'olu dugara ka bɔ yen o tuma min ye Elhadji Isa Kansa ye n'ale Mopti maire ba ye k'ale b'o fɔ n'a da camancɛ ye ko gasi t'a la sabu commune ɲɛmaaya b'ale de bolo nka ale bɛ maa min yɛrɛ ka mara kɔnɔ jamana tɔgɔ la n'o ye gouverneur ye Grand Guédiolo k'o de sɔnna ka sira d'olu ma nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na o tuma ko yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan ko Mopti bɛ yen ko la ligne bouge kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le forum kɔnɔ u ka bi bɔli don Jabate namu le devoir a kumana mun bɛ yen an ka taa a laban de ye senfa biribiri o ye tiɲɛ ye nin ye sinankunya o kuma de hali sinankunya in baara a kɛra an ka minisiriso dɔ la n'o bɛ kiiri a bunangu o de ko fɔ sinankunya in tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra koba ye a kɛra nisɔndiya da ye kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛna ye namu minisiri n'o ye Kasonge ye ale de ye ci wara ta k'a di Kulubalilakaw ma Kulubalilakaw fana man to u yɛrɛ ye olu fana ta sara a kɛra bɛn dɔ ka kuma don ne ka kuma tɛ dɛ ko Kulubalikɛni Kulubalikɛni o tɛ tiɲɛ de o tiɲɛ dɛ o bɛ fɔ Kulubalikɛ ba tɛ dɛ ayi a fitinin
Kulubali gadi fana mana fɔ filanan filakɛni Mali kɔnɔ ma fila de ni ye Kulubali gadi filakɛni sinamaya de ye jamana in jɛ o ye tiɲɛ ye barakɛyɔrɔ jɛ Ala ka barika don jamana in na Ala ka barika don jamana in na kiriso n'o ye Kasɔnga ka ministre so ye olu y'a yira k'olu ta ka di tɔw ta ye sɛbɛnfura a bɔra le devoir de kɔnɔ o don u ka bi bɔli hali i y'a ye nin bonya masegin belebeleba in kɛra ka ɲɛsin Kulubalilakaw la o don maa min y'a kɛ attestation belebele hali o y'o di ministre Kasɔnge ma fɔlɔ Kasɔnge ko a ka wuli ka jɔ ministre so in na ani jamana kɔnɔ ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka maaw kɛ kelen ye ka maaw bila u ka fɛn kelen fɔ u ka jɛ fɛn kelen na ko a ka o baara k'u y'o ɲuman ko k'o de dɔn a ye ministre so in kɔnɔna na u ka fɔ la sa u ko de sanangumanya in tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn belebele don jamana in kɔnɔ wallahi Mali ko bɛɛ lajɛlen sanangu ye Kulubalilakaw ye o don dɛ ministre ko ten awɔ Kulubaliw bɛɛ ko hali administration kɔnɔ hali institution na ko nin ɲɔ ɲalen don ya kumaba la ko de bɛ kɛ sababu ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko b'a ɲɔgɔn ta ɲa ko b'a to tension jugu o bɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'i bɛ furu ɲini k'a bɛ nɔgɔya o don o la hakililajigila ministre a ko ale filɛ ka min fɔ nin ko wulibali de don ko ye ale fana ye i ɲɛsin Kulubalilakaw la k'a ta de ta ka ɲɛsin u la a ka baarakɛyɔrɔ a kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn diɲɛ seleke naani bunna k'u kan Kulubaliw ko bɛɛ sanangu ye Kulubali ko i bɛ ko nin dɔ kɛ dɔrɔn ko ale kun ka kɛ Kulubali wa bɛɛ kuru fɛ kosɛbɛ i y'a bɛɛ kun awɔ i y'a ta ka lajɛ nin ɲumandɔn min n'u y'a ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn na k'o bɛ kɛ sababu ye ko tɔ ka ɲa baarakɛlaw u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya n'a bɛ yen k'a b'o furan ka bɔ yen pewu o la sa ko Kulubalilakaw bonya belebele tara ka ɲɛsin u ma ministre fɛ ko k'a dɔn u bɛ ministre so min na tiɲɛ yɛrɛ la ko u bɛnnen don ko bɛɛ lajɛlen la nka bonya in n kulo ma fɛn dɔ mɛn dɛ n'o ma y'a kɔnɔ a tɔ ma dafa dɛ sɔ filen kelen a bɛna o bɛna de tabarikala o tuma kolon wasara o bɛ naamu o la sa ko ni bonya in dɔɔni belebele tiɲɛ yɛrɛ la wa a bilala minɛn min kɔnɔ jamanakuntigi o fana ko année de la culture ko ka 2025 k'o ye o kɛra o ye ko olu fana ka nin minɛn ko o bilala o kɔnɔ i b'a ye sa wa Ciwara ko a taara ka di o kaɲi o dilen kɔfɛ Kulubalilakaw fana bonyana o ye u ka bonya ta ka di maa min ma o ye Kulubalilakaw tɔgɔ la ayiwa dɔgɔtɔrɔ Isu Zɛdi Kulubali k'a bɛ CNT la bonya dir'o ma o y'a ka kɔrɔfɔ lase bonyamasegin a fana ye bonyamasegin kɛ ala la ko nin kɛra kabako da de ye nisɔndiya da nin bɛɛ lajɛlen kɛra dɔ b'a di u taara ka taa kuncɛ kɛnɛba kan kɛnɛba kuncɛyɔrɔ u ye dumuniba de dilan dagaba sigira n'o ye suwa ye tubabu ko haricot u y'u sigi o da la hali makuyari ta bɛɛ y'i tɛgɛ situlu de kun don k'o dɛsɛ a la ni ministre yɛrɛ fo tulu bɛ jigin a bolo kana ministre ka sɔdu ko kuma fɔ dɛ o to yen ko tulu bɛ kɔsɛkɛ ye sɔ dun sɔ ka d'a ye bilen Mali o b'a bɔ Mali puissance sɛbɛnfura ye an y'a bɔ le devoir kɔnɔ u ka bi bɔli vraiment Gindo a ka sɛbɛn don o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ Grange Ala ka barika don Mali la ne Mali ja Grange Ala ye fɛn min kɛ Mali ye n'a ma kɛ diɲɛ jamana si ye o de ye sinankunya ye cousinage plaisanterie Grange Jilo wallahi nin ye fɛn de ye miliyari t'a sɔrɔ wallahi Ala ni ce Ala ye ko dɔ kɛ bɛɛ ye a ye di an ma an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn Grange Jilo ni ko bɛna tiɲɛ ni sinanku y'u da don a la ka ban Mali kɔnɔ o y'a bannen ye bɛɛ b'a to Ala ka barika don sinankunya la Grange o tuma bi ta waati koronna bi ta bila yan ka nɛgɛ tigi yɛrɛ fɔ n'o ye Amedi ye ale de bolo bɛ nɛgɛ la ale bɛna jɔyɔrɔ di Mamutu ma Mamutu de tun bɛ jɛgɛ fo fisɛli ani YouTube la ni ne o ye alamisa an bɛ k'an bɛɛ da wa salam